Mali kono ani Mali ko ka fɛn fɛn sɔgɔlen don Yali TV la aw ni ɲantuma aw bisimila an ka bamanankan kunnafoni sentelima ninnu kɔnɔna la. Colonel Major Kasum Goita ka bɔ armée de terre la, Mustafa Jakite commissaire de police principal ale ni colonel Fode Malik Sisoko ka bɔ garde nationale la, olu de gɛnna ka bɔ Mali finitenya la ka daminɛ kabi décembre kalo tile 30 san 2025 ka sabu kɛ finitigiya taabolo batobaliya ye. Hakilina in taara décret 3 kɔnɔ min ni a tigɛnɔbilala an ka furancɛla fanga ɲɛma yɛrɛ général d'armée Assimi Goita fɛ ni ka tila ka a cari jamana ka kunnafoni sɛbɛnba kɔnɔna la décembre kalo tile 30 in na san 2025. An ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛla ko ɲɛnabɔba minisiriso bɛ maaw ladɔnniya k'a fɔ Mali gouvernement ale ye décision ta k'a fɔ ko a bɛna tasarali lawaleya ko k'a daminɛ sisana Mali bɛna lahalaya ale ni taabolo ta ka ɲɛsin Amérique jamanadenw ma u dontɔ an fɛ yan i n'a fɔ Amérique jamana fana bɛ ka gɛlɛyaw ta cogo min na ka ɲɛsin malidenw ma u dontɔ États-Unis jamana kɔnɔna la. A kumakan bɔra laseli dɔ kɔnɔ min ni a carila décembre kalo tile 30 in na san 2025. Ka sanga ni an ka taji citernes lakanali ye sirabaw kan Buguni ale ni Bamakɔ sira ka décembre kalo tile 29 in na san 2025 an ka kɛlɛcɛ pankuru olu ye jatigɛwalekɛba kulu dɔw ye fara ɲɔgɔn kan la min ni siga kɛra u la k'a fɔ u tun bɛ fɛ ka binkaniwale kɛ ka ɲɛsin an ka ni taji citernes ninnu ma. O yɔrɔnin bɛɛ an ka pankuru ye bunteni kɛ ka ɲɛsin u ma min kɛra sababu ye ka jatigɛwalekɛba caman bɔnɛ u ni na ka u ka moto joni yɔrɔ 4 na minnu tɛ fan kelen kɛrɛnkɛrɛnnenya la keleya ale ni famana masurunya la. Menaka marabolo ɲɛma bɛ wele bila Menaka lakɔli karamɔgɔw ma minnu ye baara jɔ u ka segin ka taa u ka kalanso kɔnɔna la janvier kalo tile 5 san 2026 nɛgɛ kanɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye u k'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yen nɔ laseli dɔ kɔnɔ min ni a carila décembre kalo tile 29 in na san 2025 a ko nin waati kofɔlen n'o tɛmɛna ka sɔrɔ lakɔli karamɔgɔ min ma segin ka taa kalanso u kɔnɔna la ko ɲangili bɛ ta k'i sɛgɛrɛ i n'a fɔ sariya b'a fɔ cogo min na. Ninnu de tun ye an ka kunnafoni sentelimaw ye an sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan ka lase aw ma ni wagati in na Yandi TV sanfɛ an b'a fɔ aw ye ko aw k'an bɛ waati wɛrɛ kunnafoni sentelima wɛrɛw kɛnɛ kan.